Hotep, hotep, hotep. Débat face à face religieux, Sigida Gale, Amikulu Jamakulu fo, Amankaramoko fo, Amankalande Yukon fo. Karamoko, Akwante Buan Nona Kelendore, Sirifila Kina, Gikwante Buan Nona Kelendore, Dukamasa Jimbe Tigi, Wadoflere, Minte Dugule Masi Rela. Hakili ma yɛrɛ tɛ se ka min dogo hakili tigi ɲɔgɔn na I ko maa yɛrɛ kelen bɛ ka lemuru tigɛ min kan k'a fɔ n'i ye den o den ye k'a bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na olu fana bɛ ba dɔw ni fa dɔw de nɔ na anw ko siga ma don min n'an bolo dɛ ko an b'an bɔnnaw de nɔ na minnu y'an to yan an b'olu de nɔ na an karamɔgɔ bɛ kɛnɛ kan dugamasa gindo ko an ka dugamasa ma Kwambolo bankuye Kwantika kumaya kwa amba donde Anti kumaya ko wuli bali kise kile mbambolo Kadaka Ambi kumaya Kolu de biya no nanye flemi chi Andale mbalo busonga kala Kafuko wulo finde damado Dotina ta yorola ka doto Karamoko Kuko dogo ni soli Kote toto filemba kono fena Kana korotore Ango wa do betna ngelon soro ka wudala Kramo Ka nyama aka folinta fo kantigi ka blo kono kambulo fla bankwai commande de flede commande de flenie Bemba taraka min to ambulo bono yan soro yoro mina ka to ambulo ka fokani ma jete ni antai amine to tani doni doni nga amine to tani doni doni ga karamo akere emina emin klo donana ibise ga minke okara de ngibise ga minke okara ni dalembala ko kene wara de be min tay yan de karamo ni bi kumbe kana ini min dara ibita kumbe odela o munu yo to ebolo lu de kangi kumbe karamo ni tifo ni busaki kumbe ise mi okara de ngoni tifo ni busaki kumbe ise mi okara nuna na kuba fiye to gorala kami batinu kono iwafu Kwame inazal na fi laylatul qadri ku yemindu kambo de safi no ya waro huye kono ani ko ni borani kono kono mata kene o kene ka arabu chakorobonu ka marfonu ka murulu yu kerela olu jamakulu bi ku kunde kan be jamakulu werela yanfe o yinyo ana wulo funu ka gawolo nu ka kafaw yu kungulola olu funa mi ka giringa dega karamo hal ni yu flabe ke kujugu kele ne kon mado ibiso nginyesi wulo finu nu wakata me nyema ngo yorola ngibiso nginyesi wulo finu nu wakata me nyema ngo yorola kono kan korote kwamba nyere fe kwante mafe de ayi ufonote amba nyere de fe ngo korote kwante mafore Kramamuro haidra ni moga mintara anga mande gine kambe loje ka adine mogo kanil la seli loje kukalla halaya loje Kuka fangat bulutuno mitolo je ka da ko fe ka ku sawo denyana ko fuku baden kele awo arabu hagilina no fe ko tere ko arabu ya te ko kira ya de
Nunu shite kuma dakunya nganga sigi nunu na bi mande. Arabu ko ga to chugo mna ka nga to teo, arabu ko ga na to chugo mna ka nga to teo. Ni arabu selema on hagili la de. Gnye doni kene ka gnye funo seleme ar gnye de munu funo seleme arabu hagili la. Angan sigi sango lu de ni arabu chelo je ko ankara mo. Akoru chugo de. Ngwa ko bi chugo de ni bi do kala mara. Kramo akaramulo degunye ngwa akaramulo degunye onga mandenga ka kalambalu mangado ni kalale unana uluna nyefi na chugorela kalambalu mangado ibade undu nga kramo awe kalaminke anaye joyoro min soro anabi ka minta ambela jelen washira ko ya sarafu na ko dun ka tla ka aka doni na aka doni hage jete mine ka gnelo je gnebe la hala mina bi ko awte do kala mara ka tla ka foko foso be awde bulo karamo kuma do la iba foko ngiba foko mo ga konyo dege afle bin dole kun kata malo karamuga keto fleni e kene no kene bela jele nyebala hadisate qur'ane kante nyame baro sirala ko te abiga ke benye bala karamugo hali biya ko aka nyefo tugo retro ko lanyi ayo ninte basi kuma ni karamugo do kanyi ngali senfe na angogo ismaila e kabako mimbege akanyana maya kono anaye toro ni joyoro miso an kanto shima ango qur'ane alako ko afirila war mina dirham asebene mete qur'ane kono de dirham o dirham ni de o ye war mi de e re kalane ndo ibe kodon asege ka do bano o wari ndlana sanjume na jonga wari ndo folo abora jombulo ka jon la soro ikomi frambora kongo bulo frambora france bulo ka on la soro to kramo ni yo kiedo kuma do la ko do be no siga yoro kilindron soro le ale oni bla ka do re nyina ko ro onga ibo fo mamunu fono yana uka dumini da nofe udahirime nofe ngu dahirime nofe olu de ba fina ko hal ni ala tun ya sebe ko Ismail Ferela fendera atun Ferela français fa de la ko olu tun ba re ko ni ngo kramo ni te basi o te basi ko abi ko ni ko ngramo ko malika indépendance do ki Kasimu ka discours la mea wa jabi kele ne ka soro ibulo afodro ki ya lame ni ko ki bi ngingal wore daw ka o safe iga do fo ma do anjeni kelete afodro ki ya lame malika indépendance do ko Kasimu discours mi nge tribunal la ki ya lame wa afo ki ya lame ni ya ngingal wore daka ay ame sinji da kerefe ame teriya da kerefe ame barake nyonya da kerefe ame siya kelenya da kerefe ame kangelentiya da kerefe karamo ko fendo be singa boki jo ani nyonte te ko Allah subhanahu wa ta'ala ko do yaani ko soso kala de wuli la da mande ma kala ne nunu ko mande kala mbalu ka nyini ngali do fleka sema lawo na be gnye kala ma gnye la halaya gnye rebe la halaya min kono bi ani ma yaw temena la halaya min kono ka se bi fono ma na bi do kala ma ora anti fa ngata yoro jangoy aka kololo mi menyena maya dala ngwa aka kololo mi menyena maya dala antna kelenta ka ira la dro ngwa ante kelenta ka ira la wa obisoro hali qur'ane kono ala ni shetane te wa nga ala yemi ye o ma don shetane re funa yemi ngo ala ni shetane do chete ala do musote ala do chefuno te shetane do musote shetane do
ebe min kɛ shetane i ka yɔrɔ la ni sera ninnu ka dugura yen fɛ i b'a sɔrɔ o y'olu ka ala ko yɛrɛ gɛrɛgɛrɛ ye min b'e bolo i ka dugura ya ko ye ala ko ye olu kɛlen bɛ k'o fara shetane ko kan karamɔgɔ falen-falennen don yɔrɔ caman nka falen-falennen don yɔrɔ caman ni sera siniwaw fɛ yen olu ye cɛkɔrɔbanin dɔ dilan dɔrɔn k'o bila u ka du jiginda la yen nɔ ni min bɛ tɛmɛ o b'i bolo kɔrɔta ye ni lemuru bɛ min bolo o b'o bila a kɔrɔ in ka cɛ laɲini de kɛlen filɛ n'i ko ma ko ma danbaga kɔrɔ o b'a fɔ k'u ka nin min kɛ k'e b'a kɛ mun k'i ka manamanakan kɔnɔ ka bɔ o kan e bɛna min f'u ye o ma da o de la sinon dɔw b'u bolo yan ka ban taa n'i ta ye o ta in t'u bolo a banna nka karamɔgɔ manden karamɔgɔ bɛ k'a kɛ i komi ta yɛrɛ de tun tɛ mandenkaw bolo cɛw fana y'a kabako ye dɛ san 1000 ni san 400 san 1000 ni san 400 ko nɔ a y'o nɛmɛ bani o min a ka bɔ k'a fɔ an ɲɛna de fewu k'aw ka mɔgɔ bɛ kuwana san 1000 ni 400 o y'a sɔrɔ aw yɛrɛ ka ɲɛyeli la ani a karamɔgɔ ye min fɔ a ɲɛna ani a yɛrɛ ka dɛngɛniya ye min ye wolofinya tun bɛ hakɛ jumɛn kɔnɔ aw ka dɔnni na o waati la a ye bɔ a ka fɔ an ɲɛna mandemɔrɔw a n'a jɛɲɔgɔnmaw awɔ nka n'a ka tribunal mondial a ye bɔ a ka fɔ an ɲɛna tan an ka mɛn n'an ma bɔ k'o fɔ n'an y'an makun k'a to yan a kana na kɛ fiɲɛ dɔw ka barala dɔw ye dɛ k'a ma ni munumunu siɲɛ 3 a ma maga fɛn na a bɛ sɔn ka fɔ k'a kelen de bɛ yan koyi mandemɔrɔw n'a bɛ nin de hakɛ la hɛ w'i kan nka a bɛ hakɛ ni min na nin n'a bɛ nin de hakɛ la an ko a ma w'i kan ne bɛna jɛgɛ bɛ jira dɔ bila an ɲɛ ka tɛmɛ n'a sera a ma ni minɛ yɔrɔ sɔrɔla a la a t'a minɛ k'a kɛ k'a bolo ma dɛmɛ ni minɛ yɔrɔ ma sɔrɔ a la mandenka dama dɔ a bi fɔ tɛ a sini fɔ tɛ a kana se kɛlɛ foyi ma a y'a dasa bolo kɔ la a ka saba dɛnɛ na n'aw taara k'a to yen dɔw na kuwara minnu kɔnɔ mɔgɔ b'a la fɛn dɔ bɛ fɔ maa ye ta tɛ maninkaw futa mago bɛ ka jagoya réconciliation dɔ kɛ wolofinɛ yan nɔ est-ce que a ka ɲɛɲinini sera a ma k'a fɔ ko dɔnnikɛla dɔw y'a plan bɔ diɲɛ kɔnɔ ka ban awɔ k'a fɔ ko futa mago bɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo dɔrɔn futa nka i b'a dɔn min y'u kɔnɔna kan maninkaw aw de b'u ni ɲɔgɔn cɛ u dɛsɛlen n k'u dɛsɛlen u tun dɛsɛra ko kelen min na u ye ko bɛɛ kɛ mandenkaw la ka dɛsɛ awɔ n'u nana kɛrɛ o kɛrɛ mandenka bɛ jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ anw de tun ye kelen ye kunun an ye kelen ye bi wa an b'a ɲini an ka kɛ kelen ye fo saya o mandenka yɛrɛwoloden minnu tun bɛ manden n ko manden hɔrɔnden minnu tun bɛ manden karamɔgɔ a t'a lajɛ a ka bɔ a ka kuma ban n ko a t'a lajɛ a ka bɔ a ka kuma fɛɛrɛ kura de dilannen filɛ nin ye manden mali ta dilanna bɛɛ lajɛlen ɲɛna a b'a kalama manden ginɛ ta de dilantɔ filɛ nin ye bere de talen filɛ maninkaw kama nin ye sa u b'a gɛn a bɛ tila jamakulu a jɛlen yɛrɛ siga kelen baara kɔnɔ a bɛ se o la o jango a tilalen jamakulu ngwarifa bɔri bariya nin kelen de kɛ a t'a kalama wa layi sɛkumaru tali ye duwawu kɛ kɔ minnu na k'u bɛ yen nɔ u t'u yɔrɔ dɔn wa kamalen ani tubabu ma mun dilan ɲɛnamaya in kɔnɔ a ba tubabu ma don u ɲɛnada jumɛn fɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ tɛ i ka tu yara ni saw ni kinifɛnjugu bɔra la tuma min na k'a tɔ to wɔlɔ ni kama an ka marifa b'olu sɔrɔ e n'i ka maa tɛ wara tɛ aw ka bila an ɲɛ kungo kɔnɔ a ma kɛ ten wa Usumana Sogoto bɛ min kufa filɛ Mali la bi a bɛ k'i danbe ka taa fulakɛ min ma Hamadu an kɔrɔba n k'a bɔra Futa de a bɔra Futa mun na a ye bɔ a k'o de tiɲɛ fɔ mandenkaw ye mun y'a bɔ Futa cɛkɔrɔba Baliku a minɛna jɛnɛya de la ko sini u kan ka kafari bɔ a la mɔriw dama bɛ ɲɔgɔn sutura Manden k'a fɔ k'u b'o dogo Ala la u y'a to ko an ka to ni dugu jɛra a fɔra k'i bɛ bugɔ k'i fa sini n ka cɛ dugu bɛ jɛ k'e to yen wa o ni sentigɛ ni ko laban an ka cɛ fo anw fɛ Moti ka na an n'an ka fulaw bɛɛ cɛ ka ɲagami hali sini an fila kɔlɔlɔ kɔnɔ dɛ o ma kɛ arabuw fɛ yen san k'o kɛra bɛn ɲɛna ko mana na yana a kana sigi an ɲɛna arabuw ko ta o tuma fɛn ma k'ara anw fɛ yen wa a tɛ Usumana Sogoto ka
kibaruya dɔ Nigeria iye misali di cɛ min kan ko Samori n karamɔgɔ I tilema bɛ Samori ma dɛ mais I ka Samori de filɛ Kufa ye I ɲɛ bɛ Kufa n'a ka mɔgɔw la cogo o cogo Samori a fana tun bɛ nin cogo kelen de la Turelakaw ka bandi chef kɔni ne yɛrɛ bɛn na kaw don kamala tun bɛ taa de kana se ka yɔrɔ filɛ Samori tun tɛ dɔwɛrɛ la kana anw fɛ Sikaso kana bi an ka mɔgɔw ka foro siraw la ka kamalenkɛnɛw puron ka taa n'olu ye mɔgɔ dɔw ko k'a bɛ t'u kalan dɔw ko k'a bɛ t'u kɛ namara ye ja Samori bɛ t'olu feere fo Saralɔ Samori bɛ t'o feere nansaraw ma nansaraw bɛ nansara marifa di Samori ma ciko 5 ni ciko 6 ni u ka nin da 2 ninnu dɔwɛrɛ t'anw bolo mugu kɛ ntulorɔ kɔ yɔrɔ jagoya kɔni ye Ala bolo ka teliya n'anw bolo ye I ye maci faamu sisan wa sinon Kufa filɛ la sisan awɔ an bɛ ka kafiriya de kɛlɛ ka dugukolo nettoyer mais a bɛ ka nettoyer e yɛrɛ bɛ se ka nin faamu cogo di n k'e bɛ fɛ ka nin faamu cogo di kana ni furanna boma ye k'i bɛna ɲɛgɛnɛ furan ka bɔ kɛnɛ ma k'a kasa kana mɔgɔw tɔɔrɔ n ko kana ni furanna boma ye k'i bɛ ɲɛgɛnɛ furan ka bɔ kɛnɛ ma k'o kasa kana mɔgɔw tɔɔrɔ an karamɔgɔ alimami I Jakite alimami a ka mɔgɔ ninnu dɛ I bɛ furanna boma de y'olu bolo f'u yɛrɛ b'u nu minɛ o kasara k'u bɛn'o kɛ ka ɲɛgɛnɛ ji furan ka bɔ so kɔnɔ kɔni k'a kasa kana mɔgɔw tɔɔrɔ Kufa bɛ ka kafiriya nettoyer nka e bɛ k'o nettoyer ni kafiriw yɛrɛ ka marifa de ye quoi ni kafiriya t'e kɔnɔ I nana an sɔrɔ an bɛɛ jɛ tun ye marifa kelen min ye e k'o ta an k'a lajɛ n'o ye tan kɛ n'i ma sɔn o ma jamana kɔnɔ ka yamaruya di sa min b'e bolo an k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ sisan an k'a lajɛ kɛ wala n'an dajara min na manden jeli hɔrɔn n'o balima bɛɛ lajɛlen ɲɛna nka e ni kisɛ 68 b'anw nɔfɛ kungo kɔnɔ anw n'an ka lasasi da 2 pawu f'i ka kari tugun ka dɔ don n ka cɛw ka tila k'a fɔ ko se ye Ala ta ye Ala ye fɛɛrɛ min dilan n'an y'o ɲɛdɔn ka ban a y'o ɲɔgɔnna d'an yɛrɛ ma an k'a lajɛ tan karamɔgɔ o tɛ sɔn kana fɛn cogo si la o tɛ sɔn les communautés religieuses de Guinée Conakry n'a bɛ cɛ ɲini bi aw de ye mɔgɔ ye Manden kɔnɔ minnu kan ka fɛɛrɛ kɛ ka dɛmɛ don Mali ma bi ka nin wuli ka bɔ a da la ka d'a kan Kufa filɛ cɛ min nɔ na ni jeliw y'o don a kunkolo la n'a y'o de kɛ Alako ye n'a y'o de kɛ diinɛ ye n'a y'o de kɛ kirako ye n'a y'o de kɛ alijinɛ sɔrɔ sira ye o cɛ in bɔra Futa de waati jan yɛrɛ tɛ a kana ko ninnu waati janya kosɛbɛ waati janw tɛ karamɔgɔ n'i bɛ fɛ k'o faamu tuma min na dɛ anw b'o ta ka bin o ɲɔgɔn bisi la yan k'o tɔgɔ ye diinɛ nansaraw ni ɲɔgɔn cɛ yan kamalen n k'o y'a sɔrɔ cɛ dɔ ni cɛ dɔ fana bɛ ɲɔgɔn na fɔ yen fɛ de karamɔgɔ bi m'u bila ɲɔgɔn na dɛ n ko bi m'u bila ɲɔgɔn na dɛ a bɛ min kalama Manden mɔgɔ kalannenw a tɛ bɔ a k'a fɔ Mandenkaw ye sa n ko a bɛ min kalama na a bɛ fɛ ka sira min don Mandenkaw kɔrɔ sinon min b'a bila ma da o tɛ sini tiɲɛ ye a kana siga o la fiyewu ko n t'a fan fila sera waati mɛntɔ tɛ yɛrɛ tɛgɛ b'i jɔ k'a fɔ I ka diyagoya I bɛ nin minɛ i bɛ nin minɛ an bɛɛ bɛ jɛ k'i kɔnɔ kɛlɛ I na taa yɔrɔ dɔ dɔrɔn karamɔgɔ a ma nɔgɔ dɛ n ko a ma nɔgɔ ko gerekura bɔ tɛ ɲɛ wɔyɔ kɔ foro yiri min tigɛli daminɛna si la yiri tɔw bɛ commencer k'u fura fili k'a sɔrɔ se ma k'u ma karamɔgɔ ko n'an ko forokura bɔ tɛ ɲɛ wa bɔ n'aw tɛna ta kɛ ko an ye min kalan an ye min dɔn a y'an se dumunikɛyɔrɔ la ka ban anw ka sira t'a tɔɔrɔ karamɔgɔ n'a tun y'a sɔrɔ minnu y'a kalanw ɲɛ u tun y'a kɛ ten aw tun tɛna fɛn dɔn an na dɛ nka a tun tɛna fɛn dɔn an na dɛ mɔgɔ y'i yɛrɛ de ka mɔgɔ y'i ka kan de nka an tɛ kanko lahalaya kɔnɔ nin yɔrɔ nin na yan nɔ an bɛ min kɔnɔ o ye diɲɛ yɛrɛ n'a kunkanko diɲɛ ɲɛ bɛ min na i komi e ni bese ni muru jɔn bɛ anw ɲɛ min na dɛ i kɔfilɛba nin k'i jatigikɛ fana lajɛ n ka cɛ ale kelen bɛ k'i kunci faamu
Suna ay korobo bali korobo bela jele nyina ni e karamo janjo majala keram bede nyina kemeni tandurna haya folodo ngwa kera be nyina wuli bali tale de ngani ba soso hiba soso ni mi bina nude suna ni kera be nyina ida digige ko tewa amiga miliyari chekata di minu manu be ga do dlonu janya ko la nyenyefe ukanye mo ko bayere de ngo nin kele min fle nyen kono ni nin kele min fle nyen kono kele gona ngo kele gona chedo kam ma tiri folo hotel anglewe ako langlo ma ko mina sero la ko taji ko be gele ay wula ka do nyen ni jona sino mi mo ngono mbolo audito tamo o langlo ga masage anglo ga masage bori johnson amado ko mo la koy ani sendige fleka ikunfa kado aka mobile ba kono fugutu ka airport serge jona kasinga do aka avion kono te kalaw ko masake amitami aya kunda Arabie Saoudite ka kasinga taji Arabie Saoudite te ani ajanye mo na gonya mo be nyonfo ani masake fleka nyonye ako masake femi ma sendelia ijo bi dala telia o masake go dodi o komi megnye kono bi adugulente mala o kuma nana ika loje ika do fara ika bota kan o jenyo ya min teme nanje mamina anya ko be kan sa ko ika ndenye na kungu mo yona ka soro ka nafa soro sira ota kan se bo atora bulay o ako kuma femi ma sendeli o ki dala telia ako na ku ne taji ko kol Arabie Saoudite jamana tigi kamale ko ako angla waje fende mbulo anambe mo jera ye chamange nyon fe du gulen sanfe me nyebe la hala mi ngosla o bita so folo ananga ma corona nyoni e ananga kodono o bori jorson ke ki ga viota Saudi nga cheni fleka ibugo kono dro dundugu masira fe baw kaka kira wele l'americain ko ankara mo ko abike chugodi mati ba warla anglo na mu chuanga ni wor mu ba de do aka changu ko ka million chama ne franga bota ka gunasa kada ka tajigo mina wulu fe america ngo pate nimbena ana mena nyon fe genyo wanyala amdo na ni ko chamanche aka alani amma go ba labbi aka bara do kena ya nyide muna janyi ko Saudi ngo ko ejime kadaka ami fera nununga economy damadon wiye ka kele min dawuli ni ya soro bi sa koro chugo min ami fera jate do ko ka o jate min na nyedo ni ko inse Saudi ngo ye muye o ko ibita ibiga sagosi bafa sanu mugula awo lengo ngere ko sagosi do ibo ke dollar la ba kamale ngoro chebi wolo mflandi sega mingi de ibi kunda irisu ka jamana ibi ta foki na mekele ke nasa onu girna ko fere doro amena na donia do soro kono ka fo mo nu ka economy hage ni sega se kele ko ka se ni wati ofo arabu ke de bina to janfara wa arabu ke ba ke chugodi arabu ke na doro afleki kunda irisu ka jamana ka anaka sakosi baw anana ko irisu ka masage ay tabali jando ni nyonje akombale make ibori ka so inani ka so ni mimi nata soro irisu bela jelen tora irisu ka nyemaga da kwanta nyini okita ka to soro komi yema sendelia okangi dala telia dodi mumei oko arabu kamale ko konin tebasi ako
nambe keleke mina unsa ni ngata nyere kolosi ko manga kolosi ba ngolosi ko mina koy kama ko keleke mina ko keleke mina ko nte ako nyina na ka befina inyebe sagosi munu na mbuloni sagosi nunu vale me sanu na lengo gregre sagosi nunu va me dollar war la nga che kunjiri te minumba o ne aka no ma chugo muna na mise ka barake o ke chugo ko risu ga jamana tiki ko akunyame ko det ni na kunya ko akode kinyi na kunya ko okome ke yingi nga ko dola ibi kana kelege mina munun sawo ibi ga ta ke ki yere kolosi kele wore lawa ou bien min damine ne ndo nye kono nindo ou bien doni do be la ko ni mbane ngo fe kele wore na wuli du gule nsafe bilewa ni bisi ko fono nye fanyo bi bo doni mun ko ina le me kelege mina munun sa kele wore de be fe ibi ga ti yere kolosi min nawa ou bien kelege mina nunu Nyebe kele min kono bi ni nyebe nyebo la ma ni mati nyon soso mina ina le me ko de nyesigi barawa ou bien ebi na le me ka kele wore nyesigi min damine ne ndo folo no bana kele wore min mina wuli o doni bi soro ila ni sira mi iko gbo ko dama ni ya soro yo kala sira bo karamo ama bene ako kuma ni kantida ko ni kantida ibi ga kitabuta ibi ga sanu borota ibi ka wari borota ibi boli digi ibi ti sigi kuni kalaka ika jamana kono ya famu ki ya famu kele min damine ne ndo nyi kono ikunga dogara ika dine ko kunga dogara anyo somi soro sanchama o kama anye checheni on dlanga blaka be bide mako no tunte atmi songa fogo bi ka ba ke dine kele on me dine de ko konjurula o neni e karamogo minu me dine konjurula aw ni minu njera ayera ko ala ye dugukolo halaki minu kama de ko pede ya wanta shirwaye o aw ni minu njera bi ko bolokorota gnye kono ko tampon tigiya aw bila ma bikla ka jo ko aba dadu ala gnye kuma abika kuno ala inde sosowa ou bien ala kura de dilane do abulo bimi ba yera so faye pate bo ka do fum koy o konfla kene ke se jere kan de be ko ni yeba o kramo ni ya lojo nyema ngoni ya lojo nyema kramo ibita frege bilebile mi ko nuna e ba famo ibita frege bilebile mi ko nuna e ba famo e ka donda banyire lo e ba ko frege bayre be damne donda bay lo jeta kramo frege o yere la bilebile bi damne donda bay no Allah subhanahu wa ta'ala fle shetane refle onga mi ma famu nunu ne kona dibira ka che to da ko shetane che ma yere wole ko shetane de olu de atoko da ko shetane ako atebasi na yene ga shetane o abi fuka ala ya minge awe nebo ala inde mina ala nyenye na ko jo kerefe ka foko ala ko te ko abi bo ga nyenye fo nyenye aw bado ala ko te aw bado ne bado ko ala ko te wana ala ko ndo je suis numéro 1 dans ça le plus moderne le plus civilisé connaît de la tchétchénie denye wala sambi dama ko ça aw ye minun dila anye bola ko ngwaye minun dila ane minun jera ka janfa ke kunu ko anga dankari risu ka fangala anye bola ko au 20e siècle mogo de ba dembolo mine ka ti jo sugura e ba fo ko baka ka fere ke ko do mata gele ya bolo Afghanistan wala fi ma kala ne ngwaye bola ko ni nunu min yona de kaba aw ka ko damne ro damne nunu fono ya damne jamana fulani wa aw de use nyoma de ngo aw de use nyoma aka kololo kofli o kasola de onde chera kata fara mogo ka America ko ka dugu mino la ja ko ala benya ka kuta jo nya kasola de chaya aka ala ko ambemba taru yere soro kelemina ka ambemba bonala kana amine ja ko yala kata ambla kelemina kelenya ansoro anta sintara anga bolotara onga kelende
karamɔgɔ yana e ka jigi fɛn o fɛn na kɛlɛ in na nansaraw y'a don ta nansaraw y'a bɔ ta ala jɔyɔrɔ min bɛ kɛlɛ in na e k'o ɲini k'o dɔn bani n'i y'o faamu dɔrɔn i bɛna dɔn ko ko maa tɛ foroko in ye ayi min bɛ foroko in kɔnɔ o de ye maa ye maa tɛ foroko in ye karamɔgɔ diɲɛ dɔnni kɛnɛ kan dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen bɛ min kalama kɔsa-kɔsanin na an kɔrɔ sa n ko kɔsa-kɔsanin na a ma mɛn yɛrɛ nansaraw jɛra ka namaratɔ dɔw cɛ dɔrɔn ka t'u bila kɛnɛ in kan yen nɔ ka kɛlɛkɔrɔ dɔ dawuli k'u b'o kɛ bolominɛ sira dɔ ye a bɛɛ ɲɛ b'a kɛlɛ la a dogolen tɛ maa si la n ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a kɛlɛ la a dogolen tɛ maa si la a tɛ ka kɛ dogo kan hakili ma t'a dogo ko basa kɛlɛ tɛ an ka dugu bugu tu kɔnɔ yen ko basa kɛlɛ tɛ ko ni kɔɔri paratalaw bɛ yen nɔ a kana farati dɛ wuladala seriw sigilen don basaw tɛmɛ sira ka ca o dɔ de don n ko dɔ de don anw y'an ta sɔrɔ a la nka an karamɔgɔ kɛlɛ in fana ye européens yɛrɛ lasɔrɔ cogo min na ala nɔfɛ dɛ e k'o lamɛn i n'a dɔn k'a fɔ ko maa ye hakili de ye o maa minnu taara bila Israël kɔsa-kɔsanin na tiɲɛ don u taara min kɔnɔ ka taa ne tɛna kuma o kan dɛ jɔn taar'u bila yen ne tɛ kuma n'o kan u ye yen sɔrɔ cogo de ne tɛ kuma n'o kan nka maaw de don minnu sigiyɔrɔ tun tɛ yen u taara fara ɲɔgɔn kan yen u y'a ye yɔrɔ in sigi ka gɛlɛn olu bɔra yɔrɔ min na o yɔrɔw jiko ni yen tɛ kelen ye o yɔrɔw lahalaya ni yen tɛ kelen ye n'a fɔra k'u bɛna to yen nɔ a jaja ma ou bien a goyagoya ma u bɛna mun kɛ u y'a dɔn u ka denw bɛna bɔ de ka tagama a bɛ komi manden filɛ cogo min na bi gɛlɛya mana na solution wɛrɛ t'an bolo dɛ tungapala k'a sɔrɔ karamɔgɔ t'a solution yɛrɛ ngo t'a solution yɛrɛ a solution b'i yɛrɛ kɔrɔ so ye an bɛɛ y'an pan kunna dɔrɔn k'an digi de ngo an bɛɛ y'an pan kunna dɔrɔn de k'an digi a kana to maa si tɛn'i digi anw na a tɛ maa si digi ka bɔ bilen a b'an bɛɛ bolo yen n'a bɛ kɛ min ye a bɛ k'o ye an bɛɛ de bolo yen manden de don n ko manden de don kana sɔrɔ i taatɔ ka kɛ cɛw la k'i sigi dɔ bɛ tila k'a k'u la dɛ ayi o dɔgɔyama man ɲi karamɔgɔ yahudiyaw ka maakɔrɔ minnu sigira ka nin hakilina in dilan hakilina nin a ka se ka baara u ye diinɛmɔgɔw de wele k'a d'u ma u y'a saba ala ta sanfɛ n ka jaw k'a bɛɛ fɔ ala tɔgɔ la olu ka denmisɛnw de bɔlen filɛ ka diɲɛ minɛ n'o hakilina in ye yahudiya cɛmani e mana den o den sɔrɔ n'o tɛ yahudiya muso den ye o tɛ jate israɛliyɛn ye nka ni yahudiya muso ye den sɔrɔ cɛ o cɛ bolo n'o taara Israël o ye israɛliyɛn de ye fo ka su ko fo ka dugu u n'u ka nin laada in bɔra a b'u bolo u ka ala ko kaman kɔrɔ ka diɲɛ girin n'o ye karamɔgɔ dɛ an y'an ta sɔrɔ kɛlɛ min na cɛ min y'o kɛlɛ wuli diɲɛ kɔnɔ cɛ tun bɛ k'o fɛn in de kɛlɛ anw yɛrɛ tun tɛ yɛrɛ a n'anw tun tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la u y'anw cɛ ka taa dɔ la fo o cɛ in yɛrɛ ye Jufu den de ye Adolf Hitler a fa ye Jufu de ye mande hakilitigi t'o sɔsɔ hakilitigi bolo nka a ba de ye Allemagne u ka fɔ ma fa in ye ko bɛɛ k'a ye a se ye fɛn o fɛn a y'o k'a ye nka u ko Adolf Hitler fana tun ye mɔgɔ ye maa min kunkolo de ka gɛlɛn Jufu n'u tun ye den minnu sɔrɔ kɛnɛma u b'u jɔ n'i ka kalan ye u b'i fɛɛrɛ kɛ ka i b'o jamana min kɔnɔ k'o nationalité ɲini ka d'i ma ka u bɛ se ka ko caman k'i ye nka min ye k'i b'olu ka laada yɔrɔw fréquenter ou bien i b'a ɲini ka i yɛrɛ déterminer Jufuya la i b'i sen bɔ o yɔrɔ la Adolf Hitler wulilen o de la ka b'a denmisɛnnin ma ko fɔ ale ka taa Jufu misiriw de la fa ko i tɛ se ka taa yen a ko mun na a ko an ka laada ra ani an ka ɲɛfɔli an ka maakɔrɔw y'a fɔ an ye k'o y'a sɔrɔ u ka ala da ka min don an tulora ko Jufu cɛ n'i ye den min sɔrɔ walimuso fɛ o tɛ kɛ Jufu ye fo ka taa diɲɛ kɛ min ye nka Jufu muso mana bɔ kɛnɛ ma n'o ye den min sɔrɔ cɛ o cɛ fɛ n'o taara so o ye Jufu ye e filɛ cogo min na ne bɛ se k'i dɛmɛ de e k'i ka papiyew bɛɛ sɔrɔ yan i ka yan papiyew ta i ka kalan yan
i ka baara kɛ i ka denbaya fɔnde yan mais min ye zifu ye o bɔ i kunkolo la ko Hitler ko n y'a mɛn fɛn min bɛ to misɛnyara o dan tɛ fɛn ye o kama ko yana a ka kɛlɛ wuli i komi yani ka Ukraine ta wuli irisiw taara kaburu kura sen k'a bila cogo min na dɛ ko yana a ka kɛlɛ wuli a ye furu dɔw de jɔ fɔlɔ mɔgɔw ye ɲininkali kɛ ko buru qualité jumɛn bɛna bɔ nin kɔnɔ ko a y'a sigi a kɛtɔ don a bɛɛ ɲɛna ko zifu ka kodɔnnaw tun bɛ ka ɲininkali kɛ ko cɛ k'a ka nin furu ninnu kɔnɔ ko buru jumɛn bɛna bɔ nin kɔnɔ a ko aw k'a sigi bani k'a bɛna k'an ɲɛna buru ma bɔ a kɔnɔ dɛ a ye maa buru de bɔ a kɔnɔ ɲɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛna nka kule kɛra ka caman fana fara jama kan o tun t'a dɔ ye dɛ juguman kɔni kɛra nka caman fara ko tun ye jama ye o tun t'o bɔ dɛ karamɔgɔ ni bɛ to misɛnyara o dan tɛ fini ye a ye baara da zifu kan a m'a da siyasi ka dugukolo in sanfɛ a ko n'a ka ala ye molobalikan min don a da ka diɲɛ minɛ n'o ye n'a aw m'a dɔn k'a fɔ ko kuma bɛ yɛlɛma k'o bɛ yɛlɛma ko a kan ka yɛlɛma k'o nɔfɛ ne b'a yɛlɛma ni nɛgɛden ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen jɔ ɲɛna a ka ala ye Adolf Hitler a ye baara kɛ dɛ n ko a ye baara kɛ dɛ n karamɔgɔ e mɔkɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ a la ne mɔkɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ a la e mɔmuso y'i yɛrɛ sɔrɔ a la ne mɔmuso y'i yɛrɛ sɔrɔ a la cɛ dɔ fana ka mɔgɔw nana koyi yanfɛ mɔgɔw fana cunna karamɔgɔ dɛ a sa cogo n'a minɛ cogo ne kan tɛ nin si ma koyi mun y'a bila nin kɛlɛ in na e k'i miiri ka so ma i k'o ɲɛɲini kosɛbɛ bani n'i y'o ɲɛ sɔrɔ dɛ karamɔgɔ i bɛ taa ye dɛ ko hakili minɛ ko jugu man ɲi maakɔrɔbaw ka bulondara kuma miirilen dɔrɔn ka dugu bilasira o de sina ka ta k'o sɛbɛn ala ko kaman kɔrɔ ka diɲɛ minɛ n'o ye ten nɔ ka n'u bila nin kɛbalikɛ la mɔgɔw la nka karamɔgɔ n'o fɔra e ɲɛna san 70 ni dɔɔnin dɔrɔn e ma ɲɛ dɔw la i tɛ sen dɔw la i tɛ kun dɔw la o tɛ sɔrɔ e ka kuranɛ kɔnɔ o tɛ bibili kɔnɔ nka a b'o kɔnɔ ye dɛ ka d'a kan i m'a yɔrɔ de ɲini k'a ye kosɛbɛ sinon a b'o kɔnɔ yen nɔ a fɔlenw tɛ ka bila wa n ko a fɔlenw tɛ ka bila wa karamɔgɔ k'a fɔlen don ka bila ko sogojugu min da mɛ sunɔgɔra ko n'i y'a wulitɔ ye tani ko fo sogo wɛrɛ bolo b'a to ka yɛlɛ ko ni sogo wɛrɛ yɛlɛla kan ko n'a wulila ko a na fɛn da diɲɛ kan a ma min da o kan kunu k'o kɔrɔ ye ko alima in dalen bɛ sunɔgɔra ko n'u y'u ka batara kɛlɛ wuli ka na alima in wuli ka bɔ sunɔgɔra ko n'a wulila k'a na fɛn da o ka sen na a ma min da o kan fɔlɔ la karamɔgɔ kuma in n'a nasira de filɛ nin ye manden karamɔgɔ a bɛ mun kalama nin ko in na a tɛ bɔ a ko ɲɛfɔ a denw n'a dɔgɔninw ye ban manden karamɔgɔ n ko diɲɛ bɛ lahalaya min na aw bɛ mun kalama na a ka dɔnta ye mun y'a la a tɛ bɔ a ka ɲɛfɔ diɲɛ ban sami n'a waata na gafew datugura sa dɛ mandenkaw a tɛ bɔ a ka kuma ban ninnu de y'a dilan u san 100 joli bi u bɛ ɲɔgɔn na u ye ɲɔgɔn sɔrɔ koore u ye juru da wali jamana kɔnɔ ka cɛ a bɛɛ lajɛlen ɲina n'u ye ɲɔgɔn gɛn ka bɔ Japon u ye siniwaw lombolanbaw ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ f'olu bɔr'u ni kɛrɛnkɛrɛn cɛ k'u yɛrɛ ɲini karamɔgɔ u famanen mankan ma u nana da don alimanw wulilen bɛ ni Hitler wulilen bɛ n'a ka tajuru sara bere y'a fa kama o ye diɲɛ bɛɛ da dora ko nin kɛlɛ kura min an ka taa sen don na u nana o sen dora karamɔgɔ a gana k'a gan u ye kogo jɔ wali jamana kɔnɔ k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ kogo jɔtɔ muso n'a y'a sɔrɔ i den tulonkɛtɔ y'a mabɔra ni kogo y'a tila bɛɛ kɛra damana jamana ye n ko n'a y'a sɔrɔ i mɔdennin ci ka taa furufuru san n'a ye sira kɔ tigɛ ni kogo bɔra ka dɔrɔn a bɛɛ i kɛra jamana wɛrɛ den u ye kogo jɔ wali jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'u sigi de nka karamɔgɔ ka fɔ karamɔgɔ e ka yanfɛla in lajɛ tan n m'a dɔn f'i y'o faamu ka d'a kan mɔgɔ ninnu o sɔmi ka jan nka sen na kodɔn kɛnɛ kan kodɔnnaw y'a yɛrɛ ko lamɛrikɛnw sɔmi ma jɛnya ko in na kosɛbɛ ka d'a kan u nalen o ɲɔngiri Europe o y'a sɔrɔ o ye koore kɛ ko irisiw y'a ye de k'a fɔ ko an mɛtɔ tɛ yan an ye min kɛ koore siniwaw ni ɲɔgɔn cɛ bɔ ka bin na an tɛn'o sɔrɔ yan nka yan kɛlɛ tɔnɔ ko ne ɲɛrɛ b'a la cogo min na an ka cɛ tabali gosi bɛ sɔn ka bɔ a nɔfɛ o tuma an k'a lajɛ
anga duba toye anga doni jini do dla no ya fo ka anga duba bla do na anga doni jini ba ngulo krefa ala tan sigi kanta aloje karamo e baro irisi mota yoro jago irisi sina ka ko tiga doro kan musigi alisiri kele ko la karamo no ko amerika ko ka basi duma maroko ko nyego ko nyere la ko damati do farafina yere na ka ko belajele ko farafina nyemo ko ayi ko zone tampon sigito ya ni wonche ya ko kana so irisi la ka basi be Algérie ou bien irisi la ka demembe Algérie ma maroko ka amerika ni sigi maroko ko kana so karamo ako yere frege Europa mi ngwa ko frege Europa mi irisi ni Algérie ka teria ko ni wodugo lente farafin sila de oka irisi de be kan flappe de me on dine Algérie ka keleni awula oni anga mu jema nunga mangani awuli la Algérie ka Sudan de layde ko era ko na bimu ko kono na fili abi komi Arabie Saoudite ni Iran ni Amérique ni irisi la Américain et Arabie Saoudite olubuga yira nyena kuluga Qur'ana e PDA ko oluga hadisa e PDA ko olu bemba ga tabulo ya ko olu yerebe hada wani hada mamingo ko kaya ko hokuma ni ya soro mo ko ngo ki yiro la nangamba murubi sega minga na ngala ya nya maro gango kila ko olu no kule ba ondala made so sa fe kuma mena ya soro no yeddo fo no maja american ba ko he kwa ni baraka mo fe na baba kana ne foto ko ne na nyene meche o che da tafla o bi bo ko no bela jeni american go bo hala be ka PDA mi fono ko an yi nye bulo wara ma mini auta yi ci gote kele bo an ba daga ne a saboteli na mana kan abi dobor abi daga on fe saudiyan ko te fembo an materiala awo kadaka ala ba yere sabotela aye fanga min daw ma bi anga tukoro yana anga shawla domina nga antan sedo ndo le anno fana ala yere ni meleko jigira hande me domina kelela okuma american amba ko akabi PDF amba ko akabi mafafe amba ko okuma kele irango ayo ko shetane ka groupe mo o munu ko ay dinetigo ay shetane ka groupe mo loje uteka PDA daga nu jenyo nu no fe mo ne ko ni ne fe anno ni surala kana gongoli sigi ku imoge madele kam ni wana sigi ku nga olu daga wuliteri irande ko olu ni iranga balama ya kari ba ni gani sogoma ni risu mallamine ni ke iramba lamine ko ni risu ti ambia o ga balama ya sinzile do ni nga ba nga karamo bi ferege min dona ko irama da PDA made iraya operation yere daga na kadi ibiti togo yele maka bo madu langa che ka ke jeneba ye ka papier blé kun ka yala yoro min kadi nyege publicu la do muso tala papa kata irandu ko kono olu ba operation yere de ke ka foka ta ma chugo jaranye akuma chugo jaranye akerebu chugo awere otede ibita operation yere ke jamana gouvernement be papier officiel boka dima ka foko bitemenen ko e togote madu ble e togo ko jeneba ka be jamana ka sigi sebe tay ka tay yoro kadi ira olu de fonon daka woli teri resire karamo way ma do ko no fere gele do ka boyesa fo Algérie go ka boyenno fo Morocco fo Mali na ga alimami mondialu ni yaka gale na ka marfa mondiali karamo jomi jomla ngo Mali na deme Mali na ga alimami mondialu nu ga ministre alimami mondiali ko ngambulo di Morocco ma nu ye ala foyena ami bonnogora halna ma Sénégal bli yiride na bo sa fe ga dama o yaka galum sigile fona ba fo tero ko aye nunu lame ni ma yi ga jamana to nunu mbulo ini bokolo che ke ga petroli bora ka ke nunu de tay ke ga
dugu jugoro fɛn bɔra ka kɛ ninnu de ta ye ninnu b'a cɛ ka taa di fadenw ma u b'a mana diɲɛ kɔnɔ quoi ko an ka tila k'an sigi k'an ka jamana to ninnu bolo k'an ni ninnu ta don k'an bɛ se ka sɔn cogo di a yɛrɛ k'a lajɛ karamɔgɔ kuma in ko ka ca dɛ n ko ka ca an yɛrɛ taara tiɲɛtigi dɔw ni ɲɔgɔn cɛ koyi n'a bɛ min dɔn an na manden ko dɔnnaw a tɛ bɔ a ko fɔ mandenkaw ye mandenkaw k'a fɔ n'a bɛ min dɔn na a t'a ka bɔkolo kama a t'a kɛ danbe tɔni min b'an na kama n ko a t'a kɛ bɛnbaw kanu kama a ka bɔ a k'a fɔ mandenkaw ɲɛna min bɛ kana cɛ de kan'i sigi ko n da taara kɔ ayi dugu a bɔ an su ka de don bɔ maa su ka kɔni karamɔgɔ kɔnɔ ka don nka manden maa kalannenw manden kotigiw bolo jɔlen bɛ fa min na an bɛɛ t'an kunsi yelan fɔlɔ an k'o ɲɛnabɔ n'an tilara o la ko an tɛna na bɛn an ka ala ko ninnu ni diinɛ kow ma ko an ka fɛɛrɛ kɛ joona ko Niger de ka se ka porokoto Niger dun porokototɔ bi OTAN na ko uranium fara Iran ta kan donc ce qui veut dire que le côté uranium les riches sont numéro 1 mondial parce que ni porokotora OTAN na bi dɔrɔn i bɛ bi riche de tigɛ fana o ye diyagoya a bɛ Niger ka uranium ko kɔlɔn kalama n'a porokotora OTAN na dɔrɔn a bɛ bi riche tigɛ fana o mana fara Iran ka aluminium kan ani riche yɛrɛ ta donc ils sont numéro 1 mondial ko kɔnɔ kan o bɛ ka bɛlɛn waati min na n ko bɛ ka bɛlɛn waati min na n'u dun y'u sigi dɔrɔn bɛnkan kɔlikɔli min bɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn dɔ b'u bolo yen nɔ ko zone tampon o y'o sigilen o ni ɲɔgɔn cɛ dɔ tɛ se dɔ ma dansigi de bɛ kɛ i kana tɛmɛ yan kan i kana tɛmɛ yan kan i komi kore fila filɛ cogo min na u bɛ san caman k'a da la o la dɛ n k'u bɛ san caman k'a da la yan dɛ olu dun nana kunun de n k'olu jamakulu fan dɔ de nana kunun karamɔgɔ e ko an ka limaniya ma se bɛnba minnu ta ma dɛ i ko minnu sabali ka alijinɛ kɔnɔ don fɔr'u ye karamɔgɔ u nana caman ta a ka duloki kan de ma yan nɔ k'u digi n'a ye koyi u nana o caman ta a ka duloki kan de ma yan k'u digi n'a ye a ma kan ko a kɛra ɲɛna de i y'a ye Mali ka ko bɛ cogo min na maa tɛ se ka da la ni min ye a bɛɛ ɲɛ b'a la bi an bɛɛ kelen bɛ k'an bolo kɛ irisiw de la nka anw ka jamana hakiliw talen bɛ k'a bila bɔrɔ kɔnɔ k'a di minnu ma k'u ka dulon kɛrɛ la k'olu ye hakili ta bɔrɔlamaw ye olu bɛ ka taa hakili bɔrɔ sɛmɛ Marɔku de k'u jala fili ka na an ka cɛ Marɔku bɛ k'a tɔnɔbɔ n ko Marɔku bɛ k'a tɔnɔbɔ Marɔku dun ye OTAN de ka représentant ye Afrique i komi Algérie ye irisiw ka premier représentant ye Afrique cogo min na Marɔku fana ye OTAN ka premier fɛn de ye Baba Moro binna dingɛ min kɔnɔ ni mɔgɔw ko a tun b'a yɔrɔ ye yan de don n ko an ka cɛkɔrɔba ɲuman binna dingɛ min kɔnɔ ni mɔgɔw ko a m'a yɔrɔ ye yan de don Marɔku ni Algérie fila u bolo tɛ se ka minɛ k'i n'u ka jɛ baara kɛ wolofinden ka n'o ɲɛɲini min b'olu ni ɲɔgɔn cɛ a dogolen tɛ mɔgɔ la o fana tɛ ko wɛrɛ ye koyi o fana baju ye ale diinɛ ko kelen de ye Cheikh Amadou Tijani ko kelen de ye ka tɛrɛsiraw wuli ni ɲɔgɔn cɛ ka siraw tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka furuw sa ka fɛn bɛɛ tiɲɛ fo ka n'a kɛ bi yɛrɛ u yɛrɛ bɛ ɲinɛ kuma dɔ la k'u bɛɛ bɛ Afiriki gun de kan tellement que u ka kow ka gɛlɛn ni ɲɔgɔn ye Mali de anw tɛ se k'an ka kɛlɛ fɔ k'an ka kɛlɛ da tasuma faga habada tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la fo an ni Algériens ka bɛn kura ka d'a kan anw ka yɔrɔ bɛ yen ko an ni Algériens bɛɛ de ye komi kure Mali fila filɛ Mali ni Laginɛ cogo min na kɔrɔkɛ ye fa kelen ba kelen o ye Guinée ye dɔgɔkɛ fa kelen ba kelen o ye Mali ye denmisɛnninw yɛrɛ kɔni ni du min y'o diya don min na ou bien ni yɔrɔ min kalan y'o diya dɔrɔn u bɛ taa ye o y'o ye o mɔgɔ de y'a fɔra a banna k'u ka balimaya la sinji
aw de nana ka koko ni nguru ni jago ni mo te suno lu ka sigoro no ko furo ko do on Algérie bo hage de la ko dakun do be an ga sigi ka je ko daira nyona mo ya kono na ma se bingale ni mo ra sendo ma kura nga Algérie faden kene Maroc de nyebe nyebora nga Maroc de be ka on bisi ka on to no bo est ce que Algérie era ka société nyana ma ba Maroc ka société ka cham fe Maroc be ka on bisi o de fe o ta me ka sama o de fe ngo Maroc be ka on bisi o de fe hala an fle ni Facebook kan kuma mina ngu jera ka an Afrique de l'Ouest fimo be ka nyemo ya ta ka di Maroc on de sans que aucun yininga, sans demander personne. Ni bi fika nyi do wuli ga nyi ni o ma kele nun de seto do nyoma kera ka be itlema ibi mundo akono mun fere ka nga tida akono amba mbono kisa kololo ma chugodi ni kololo borala kramo ate bo ka donye forosa yana ka bo ka nida badin kilinka ka nida sinji kilinka manden dugu holo kayan no seni kunte kele mi yere nye foli la ambe arabu ka kele la o ko nu frege yoro ni de aw be arabu mununga kele la bi ka be dine ma o ye Arabie Saoudite de bo Arabie Saoudite dunga allié américain ni autant de les européens nous. Bon maintenant ni kele ni sera ko jaku ya fo be ki joyoro ira do de la ka fo yana nga che ko dine ko de ka boni fo ko yaro aw be dine ko yeni arabu ye chugumna na fora ko be ki joyoro dando na nango ko anti tugo arabu ko dro aw be so ma fo ko kele bora on do tugo to te arabu ko abodo kadaka nan tugura arabu ko aw yere ka sigisa o kuma obi kay ko mi malien ka israélien neni ko malien ka israélien danga ko e kram ko kabako do de ngo kabako do mali alimamu nu yu jo kutubala yanu ka ala deli mali o to kede u be ala deli de nga che toro mi be israélien ka ko ka wuri ka soro ibi israéli dugukolo kono ibi chew franyo nga che keme ti che duru soro mi ba fina pa be mali yoro do ma qualité munu be via ka uta do nga mali alimamu be kulela o israéli de ko dine le ko ka ke ango basite ngo ka ngo na mere karamo anye mi akura mi mbu ni israeli ke ukanga danga mi israeli ma ku ya ke nye yaye nga israeli na no lu ke yele ko fende nye kono ko no ba don ko kono islamé maso ibi ni sigide ibi mali loje ibi ne ka ni mbaro ni iba réalité ni ka loje ko sube iba ire ka fuko no itaye komi itaya yengalondara israélien tay dine ngita ye komi itaya yengalondara israélien tay dine israélien yo to kumbirlen to dro ko chawar do na bulongo borani bokan laba mi ese na boko akobe adam na ibrahima mi amana ibrahima kunu ka le lajo kene ka on de be ibrahima munu nganga kay yego bani ade to yo mo dante ko no foni nga olu ira de be ibrahima ye to do la do ko ibrahima ka to kele tara wo tara na fasoro sira do binye ko mina ibo sambulo mago bi ga femina fono bo sambulo on na fasoro sira ni baraga sira do ibrahima ka to do o ngane donato na do ko ibrahima ka to ena nyini ka do ibrahima e jonye ni tella kala to yo ngo bina tani e dine na donc iba somi soro kabiye ka ko no israeli on ayira ko dine mbaju yolu de quoi nye doni keneka o karambo iba do kaba ko mbo ko la mali almamu be ga israeli danga kuma mna de israeli ko ton de bunya na fo kana maroko masake o jenyo asebe baye ako israeli ma ay na ka hotelu jo aka baraka aka tama sakula na ga jamana ko ni chewo je ga nyeta daga na feiro la mi mando fay israeli on ni maroko ga coopération o kan ko sobe israeli maroko on fono ni mali ga coopération o kan ko e ka beni ala kele ni ma
Israélien hono ni Marocain hono nga relation o kayi ka be ala ko nema kadaka ala ko damne na Ibrahima ni na on sara ka Ibrahima Allah kuno o kuma be kan ga tu ngo ma o nga ka to on bitu ko to do fono nga tu ko te o Maroc fono na le fle malla halu kan hiji ko mi damne ni fle avion chama ne be bo malla ka ta jigi Maroc ka Maroc nga aéroport taxi usara ka Maroc nga hotel ufa ka do Maroc sogura ka Maroc nga commerçant nga suguja ka Maroc taxi manu la marché o kuma ka visite ou la voyager ka ta chega marti jani kaburu jura ka kamena o voya doni ndolu maka yoro la ka tle fla o mi tle kelenge ka teme ka tika hiji la o baraji mona fra hiji ka bigo mini iran sira jengenu ye domna ka fani se jogo kelenge iran du ko ka doro o yanno wale Maroc fono mi ka on ton ga yanno ni alimami mondial e hiji go kana dabla baje na fra ka hiji ko boara ko ka nyesi Maroc era masisa hagilu mase o hagema ka nyesi se bamar tijani kaburu ko ma ko mi Maroc ya benye su era ma chugo mna o hagilu ma korbe ka so ma foro ma Maroc be mo ne ka hiji ko o dongli datlo kono pour que na meta hiji na nga se ka jigo lu ka jamana kono chugo mna olu bin na fa soro sira ko o on nafa fono mona soro Israel fono ma fogo akara mo ya onde ayni yoro dama o de be ga fara yon ga ta Israel ga jamana jogo ka ke jamana barkale jamana kulo gele arabu ni wonje kulo ko do arabu ni wonje de go bunde no do ni morga ko ki gati tege daw ga saraka fe karamo kana sigara fe bi filala ay ngocce fara yamani robo chugo bi filo saraka fe ngi kana sonde coba taka yala nay ngam me moro kan ni yorode niebe ni la halade kono be niebe la jele niebala don fini kele min toru bulo o e dine do fini de sisa adamene na no de o tun ya adamene ni dine ko de nga yayo tise ka taka dam tuna se ka taka chelo da dine ko ye dine ko yo da krefe ko nga ko laba mitla ka ta laba o dine ko kele parce aliye nyini ni mana na sisa araburu muna do on de kan dine ko ko be aliye farafi mi se ka ko wika arabu o ko fen o fen man ko no o America o mi ko ke o bi la ka fo bi kan aliye ka ke o tan no arabu ayanja onga kramo ona be arabu bu nyana de ni bedara arabu ka ni humiliation bedara arabu ka doni kene ka arabu ka jamana tigi tilara ka kanna folo tugu wele ko irisu mago be petrol warla bi ngana bi ka fere chogo bino bi ka fere te ni war bi ko bi se ka sanga mara bi sini ko fene bi do fere la war tugu bi ka ta sa ko no usigi no ko mara la chawo igado ko olu nyeba na fa soro sira do e brele mbolu ko fe no lu ko korma dlamna taraki to roja kramo ngu taraki to roja ema endi yu gengo ni endi ga relation mi chugo ku gata doni no fa shini e ko joni doni tenga che no ni shini ga relation mi chugo ngo ni geleme ka nyukon to lor la ga yan no be kame ko ngata na afambay nim famba tseka ka auchi tai ka daka atata itate femi itatu yo aw bolo ni dine tebi fenjume me gien kono mi misika 61 milliards sur Mali den bolo bi ka boka ta dima ni dine te balo sante fura sante keleke minan sante aw bo fenjume ndo nyana maya kono ko mo bi sika Mali yen ni ga ko mi ka mo sa ni ga do ka ta na furo na furo dine kile ni se bo jaako yado bela jele ba do nga foko nyaki be dine no ya frege ni Saudi ay kamba murdo ya ka gali ni kufa mbulo kam ko no mi kene ka femi bo ko fe ngache u dem ba muri nda ka tlaki nyo goro lu e ka fa ngata karamo am nyebu be na tolo ngo nyebu bela jele na tolo am nyebu be de na tolo nga made tu jugunu nyi do kele ko o de kagale kadaka imana gira chewo chela kwanga dofo kuina
o b'a fɔ kufa wa silamɛ jugu don ngo ne min ɲininka o la a bɛ ka min kɛ nin o silamɛya don wa silamɛya tɛ a bɛ ka min kɛ silamɛya tɛ nin ye silamɛ jugu don an m'a fɔ ni mɔgɔ min tɛ ka silamɛya kɛ ko o de kan ka wele ko kafiri wa kufa dun bɛ ka min kɛ silamɛya tɛ nka kufa tɛ se ka wele ko kafiri karamɔgɔ ka bɛn mun de ma ɲininkali to min filɛ u tɛ sɔn ka tɛmɛ yan kan fiyewu nk'u tɛ sɔn ka tɛmɛ yan kan komi a b'o ɲɛ ma ni maakɔrɔw wele min da n'a tun ma mɛn an n'a segin ka taa maakɔrɔ bulon la le Haut Conseil islamique de Guinée, le Haut Conseil islamique de Sénégal, le Haut Conseil islamique de Gambie, le Haut Conseil islamique de Sierra Leone, le Haut Conseil islamique de Côte d'Ivoire, le Haut Conseil islamique de Libéria. Aka donc afoko Mali filɛ kɔlɔlɔ min na cɛ si kan'i sigi ni dalen b'a la k'i ye mandenka de a dɔ k'i bɛnba dɔ ka kɔlɔlɔ b'a la yɔrɔ jan tɛ an kɔrɔn kɛnɛ ka yan i komi an ye Adolphe Hitler ta fɔra ɲɛna o kɛra kɛnɛ ka cogo min na dɛ nin fana kɛra kɛnɛ de ka yan karamɔgɔ anw fɛ Manden yan bi kogoninkurunin kɔfɛ Senegal ni Guinée a kan ka baden dɛmɛ Mali ka d'a kan Mali bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ an bɛɛ bɛnbaw nɔ don dɛ nka n'i ye sira jateminɛ bi u sigiyɔrɔ tun kan ka bɛn yɔrɔ min aw k'o dɔ jate bani o tuma k'a dɔn de k'ale dɛmɛ ka ban nin tulonkɛ kuma minnu b'a da nin kɛlɛtigɛ kuma minnu b'a da an tɛ ninnu waati la sisan dɛ n da nɛgɛ t'a janfa an tɛ ninnu waati la sisan a ye Mali dɛmɛ ka bɔ m'a fɔ a ɲɛna n ko kufa bɛ cɛkɔrɔba min nɔ na a bɔra Futa de n ko a bɔra Futa de Jalo de y'o toro don ne t'o dɔn nka a bɔra Futa de Laginɛ o la ye Amadu Kɔrɔba o de nana bugusonin jɔ ka anw n'an ka filaw kɔ don ɲɔgɔn na o kɛra bɛn ɲɛna waati janw tɛ sa san 100 damanima ko de ye nin an kɔrɔ yan Laji Umaru Tali ko dɔnnaw k'a fɔ ma an ka jɛ kɛnɛ ka l'US la o ko k'a kelen ye min feere ko plus de 11 millions n'o tuma taa n'o ye yan kuma tun b'a sɔrɔ l'US batɔ a tɛ se ka ɲɛfɔ sa o Laji Umaru Tali a bɔra min Futa Laji Umaru taara hakilina min don ka fara a karamɔgɔ ta kan minnu ko f'u k'u sen da olu sen da nɔ na i komi anw bɛ fɛ k'an sen da an bɛnbaw sen da nɔ na cogo min na dɛ olu de fana filɛ k'o ta ni k'o don walanda kɔnɔ o tuma ka wuli ka baara kɛ n'o nka karamɔgɔ a diyar'i ye i b'u bonya nbamuru de b'u bolo a ma diya i ye i b'u bonya nbamuru de b'u bolo olu ka kow sigilen b'o ɲɛ de ma a ma daminɛ ten de o ko daminɛna cogo min na n'i ko k'i baara kɔni i y'a ye cogo min na i b'a to o de kan dɛ a bɛ arabukan ninnu fɔ nka jahadi min bɛ ka kɛ kufa bɛ jahadi min na jahadi in bɔra kuranɛ kɔnɔ a ma bɔ a kɔnɔ k'a ka bɔ k'o de fɔ mandenkaw ye cɛ de sɔrɔlen tɛ muso sɔrɔlen tɛ a ma bɔ a kɔnɔ est-ce que o ma kɛra ko de wa ko kufa bɛ ka jahadi min kɛ ko jahadi in bɔra kuranɛ kɔnɔ wa a ma bɔ a kɔnɔ ayi a kɛcogo a kɛkun a lasuru a laɲini karamɔgɔ an kan t'o ma an ko kufa bɛ ka min kɛ ni diɲɛ ɲɛ b'a la o bɔra kuranɛ kɔnɔ wa o ma bɔ kuranɛ kɔnɔ n'a bɔlen b'a kɔnɔ ni min ye o yira an na n'a t'a kɔnɔ e tɛ se ka kufa wele ko kafiri ka da min fana kan i k'o fɔ ka da o kan b'a la karamɔgɔ n'an sera yan ma fili ka jɔ yan nɔ an den ko tɛ ko an tɛ taa nɔ na ko an tɛ bɔ an nɔ na de ko ka kelen to yen nɔ n'an ye minnu ye an b'an ka jɛgɛ bɛ jɛrɛ o da olu kan mais maninkaw n'a ma sɔmi maninkaw n ko n'a ma sɔmi ayiwa an k'o tɔ lajɛ fiɲɛ fɛ ka taa
ay son ka u ka chechi don ngo ay son ka chechi de ko na fo jabe ko dine ko aya wama ngo aya wama na jarami na mande ndugo golo ka mande jeli horon bo bana aya wama de ngo kunu mo ko len no dabla na dabla be joro ha yiri la faso ka baranga tanye awo ma tisega je kama bloku kunu ku bloku kuna sini kani sigi bi kiga nye hera ke no bloku keden ko bana kemen tandurla sa fo bana pep na bi wuli ka sebeke ay wuli ka sebeke na ti wuli ka sebeke ngona ti wuli ka sebeke foni kuma sidon bali fo mande foni ma faga arabu joya mande même ma nyogon faga ko mi daba ko fo idala mande ka hera si ka hera tle ko fema bora mande mun bona jigina on gamande fili ramajme na sama mande banga yere doj mena re messe en mamande man fi mo ka bolo fi bolo ni makoy ngom man fi mo lon ka bolo fi bolo ko be do botolo sa kay ko wolo fi ndo yakede kramo ngo samul ngo ko e do karaka o nga je ngayo ke ka to dine mbamuru de to akara eba ajime adame kata mu masa dine wa wolo fi yade on ba fi ko dine de kramo kon nu frege ro ka cha frege da kun ka cha awa yuse ga min ka kara nga kana foi frege mi re frege le no an kama na ga ne bo bo chugo la akana foi wora frege ga nafo ini bade unkando nafo ne fona sona ka bo ki jo ki bola wuli mande ndugu kulo ka ki bi ka sili arabu kana nafo nafo ye min ki bono na ka tawt ma fo ko hadi to na soro nyena te ngono nene sere men jo ka fudi ka dai ka fo hotep ko makele damba kele seba kele fama kele sira kele jo kele son kele ko yam fen juguni yam fen nyuma yan ko juguni yan ko nyuma ko le muru tigele men minga ambolo ni edenwo de yega do ka bi fado ni bado le no olu be bado ni fado no on masiga do minna an wan bamboro no minu yan to dugo ko len kan ambe minu kramo amba nyire fe ko korote kwante ma fe de an wan ba nyire fe korote kwante ma fe de oni mi ya ko yi ayi ya fa nyino fa on ba nyire de fe ko korote kwante ma fe ay jo amata ngoy jo amata kram ngoy ma fe won fe yiro adoko bet ndero wa wando no be kan ngoy kram ngo kan isira ngo kan joro ay mande anno fe ngara etise ga so mo sa itatse ga so mo sa holu mabba kemene tanduru nani ni memmi nyina bara kram ngoni memmi nyina bara bisonga fuko dajali retareta doni ngo bisonga fuko ga dajali retareta doni krango dajali sarame ngo dajali sarame amata bani